Biye taratay marsikalo tile 31 san 2026 aw minnu ba aw sigi ka kunnafoniya jɛlen kɔnɔ ka daminɛ tɛnɛ fo ka se sibiri ma Mali kunnafoni jabarani kan aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ taga Kayi marabolo ɲɛmaa général de brigade Musa Sumare ale ye kurufe lakuraya tuguni min bɛ daminɛ bi tarata marsikalo tile 31 fo ka taa se avril kalo tile 29 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ fu wagati ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 ma min sen fɛ a b'a laɲini dugulama bɛɛ lajɛlen fɛ bolimafɛn fɛn fɛn tɛ lakana tigilamaw ka bolimafɛn ale ni ambulansi o bolimafɛn kofɔlen ninnu kana ye dugu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni wagati kofɔlen ninnu ye o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Kayi marabolo ɲɛmaa a bɛ finitigilakaw fo u ka cɛsiri o hukumu kɔnɔna la Kayi marabolo ɲɛmaa bɛ finitigilakaw fo u ka cɛsiri n'u ka baara ɲɛdɔn na walasa ka dugukɔnɔmaw kisi cogo min na. Kunun tarata marsikalo tile 30 san 2026 diripa ɲɛmaaba colonel Sulemani Danbele a ye kunnafoni dilaw wele walasa u bɛ se ka kunnafoniya jɛlenw cari cogo min na finitigilaw kun kan o kɔrɔfɛn sen fɛ fɛn min ye a ye kunnafonidila dɔw ka kunnafoniya dɔw galontigiya min sen fɛ o y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye jatigɛwale tigilama caman bila yaasa taji kɔni bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na an ye kɔrɔfɔn sɔrɔ colonel Sulemani Danbele fɛ an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Jamana caman n'o ye an tɛna tɔgɔ fɔ kɛ olu ka kunnafonidilaw u wulila k'u jɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw u ye jatigɛwale mɔgɔ 100 u y'o bɔnzɔn bila pour que maliyɛnw bɛ se ka u ka approvisionnement sɔrɔ cogo min na tajiko la nkalon tɛmɛnen t'a kan nin bɛɛ ye pour que ka jamanadenw hakili bila hamaham na nin bɛɛ ye pour que ka jamanadenw hakili tiɲɛ nin bɛɛ ye pour que jamanadenw kana se ka da u ka armée la mais u kana se ka da u ka jamana ɲɛmɔgɔw la cogo min na. Mali la walasa ka an ka baji n'a kɔnɔfɛnw lakana an ka faamaw ye tɛgɛ da sanubɔla dɔw kan min sen fɛ u ye daraki 38 minɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni kalo 9 laban in na fɛn min ye an ka faamaw ye u ye tɛgɛ da daraki 290 kan walasa an ka bajiw bɛ se ka lakana cogoya min na ani ka kɛnɛya sabati jamanadenw golo la. An ka impôt ɲɛmɔgɔsoba ye lasɔmini kɛ k'a jira k'a fɔ 28 kolon dɔw kɔni bɛ ka carin sisan an ka sugu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la a bɛ bolimafɛn bolila bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'u janto yɛrɛ la walasa u bɛ se ka kisi an man di gɛlɛyaw ma cogoya min na ka tila k'a laɲini u fɛ k'u ka taa 20 ta tayɔrɔ la jamana ye yɔrɔ minnu yamaruya yaasa u bɛ se ka kisi feerekɛla lankolonw ma cogo min na jamana ma minnu yamaruya olu ka 20 kɔni feere. Kurantigɛ kɛlen do gɛlɛyaba ye Burɛm Tomiya Mopti ani Bila an bɛ wagati min na i ko sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni funteniba in na o hukumu kɔnɔna la ni dugulamaw bɛ wele bila jamana faamaw ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo min na sabula fɛn min ye nin kurantigɛ in ye a kɔni kɛlen do sababu ye k'u ka sɔrɔ siraw caman datugu. An bɛ wagati min na i ko sisan kurantigɛ kɔni cayalen do an ka jamana kɔnɔna la min sen fɛ sigida dɔw kɔni na jiko kɔni gɛlɛya bɛ yen nɔ a bɛ kalo damadɔni bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yirimajɔ Dugulakɔrɔ ani Bakɔrɔbabugu kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni sigidalamaw bɛ ka wele bila jamana faamaw ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na jiko hukumu kɔnɔna la. Ka kɛɲɛ ni Mali ni Irisi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ye walasa ka jɛɲɔgɔnya tɔ sabati fɛn min ye Irisi jamana ye ale kɔni ye dɛmɛ don an ka finitigilakaw ma senu dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ gurupu 100 ale ni minɛn camanw na o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye nin gurupu kofɔlen ninnu ye u kɔni bɛna bila ka taga Bamako kan ale ni Gawo fo ka taa se Kolokani kanw ma nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛla colonel major Mamadu Tarawele chef du centre des opérations ale ni Irisikaw ɲɛna min sen fɛ fɛn min ye colonel major Mamadu Tarawele ale bɛ foli bila Irisilakaw la Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la u ka nin wale ɲuman in na k'a ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ. An bɛ taga kɔkan kibaru la Iran jamana kan ka kɛɲɛ ni Iran kɔkan minisiri ka kunnafonidilenw ye karidon min sen fɛ a y'a jira k'a fɔ jamana minnu ma bingani wale fo ka taa se minnu ma sɔn k'u ɲɛ don
fo ka taa se minnu ma sɔn ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Iran kɛlɛli ma ani jamana minnu ye lakana sariyaw la bato. Fɛn min ye Detroit Hormuz kɔgɔji kɔni o dayɛlɛlen don yaasa o jamanaw bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na n'u ka taajiw ye ka kɛɲɛ ni jamana minnu ye Ameriki jamana dɛmɛ ka ɲɛsin Iran kɛlɛli ma. Fɛn min kɔni ye Detroit Hormuz kɔgɔji ye o kɔni na to datuguyelen nin dugulama ninnu kɔni ma. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Sudan sahelian fan fɛ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen nɔ bingani senfɛ maa 70 kɔni bonyana a nin na ka kɛɲɛ ni kunnafoniyaw dɔw ye minnu kɛra tɛnɛ marisi kalo tile 30 o kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye ale kɔni ma daga jamana faamaw fɛ u ka sanu bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na. An bɛ taga Kɔnakirikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Kɔmadan Tunba Jakite kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ale kɔni fatura kaso la. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ a su bɛ ka taga majana a fadugu la yaasa ka taa a ka don laban suturaliw kɛ nɔ cogoya minnu na. An b'a fɔ Ala ka ɲinɛ banbagatɔ la ka saya k'a ma lafiya ye. Jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ ne ale tun ɲɛsinnen don muso ni denbaya ni du ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma fɛn min ye madame Sangare Umumba Ala kɔni y'ale ka kalifa minɛ a la bi tarata marisi kalo tile 31 san 2026 a fatura ka si to san 79 na Ala ka saya k'a ma lafiya ye. Ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn donna nataw kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan Mali kunnafoni jabaranin kan.